Baran, Ouais. Abedi, Atetugula. ça va? Ça ne va pas. Ça ne va pas? Non, ça ne va pas. Mbe ya nyefo. Ini zena kumara. Ay nen zina ma. Nen zina ka kuma wa. Ka kuma mun na. Ko ka kuma muna wa. Zena ko mun yabe sika poketa kalama. Bara fani ya nyefo yele sunon to foyi kala ma. Zena be ko ke. Ina be makane du. Ebe sika fotugo diketo kalama. Bara ko ta. Ne du pourtant ne te fen kala ma kula de. Sabalisa. Ete fen kalama ni ko ina. Ti baro mi be ya. Anya fo e bay. Ni non ni ka la munu tande. La boko kala ma mukela. O donga ankoro. Nen zena ang manga dala ang be parula. Zena be tanle la siki lebe mun fay. Ngo iko maraji ba fe ka suria. Ngo ale refela e dine. Abe mun soro ka fone. An kan ga dine kede. An kan ga shooting photo tare. Uniforme kan ga kede. Koyo sula gato kan ga tigere parce que na le terimso nana adunta abot. C'est-à-dire kuma chama era de fon dat se ka sa do ma ko. Maraji damne bali ne ale ga fin. Ya ale ga kuma kan wi. Attends, bara jo kolore. Sike kuma e gata ne ma famya. Ima mun fam. Ya be fam. Ini zena re jama kandu. Ya fam ne. Bara ne ku ma unki ki akilisi. Zina be kan fe fuyi. E ne te fuyi kala ma kula. Donc yabe sika ne akilisi to ko ne zina jama kandu. Nde fen kala ma fem kula. E ko kan mi be fo de. Iba ni era ballani la. Ka foko ni bola zina yere dida. Non, vraiment ne te sika. Baro ko ina ko yere man ne toro. Ko ale tirimuso ko lu bɛɛ ka maraji la ni kelen de kɛra olu ye nin kɛ donc k'ale fana tɛ fɛ ka kɛ jugu sabu ye mais ko in ye n tɔɔrɔ ka se degré ma ala ni kira dɔrɔn de b'a dɔn ne bɛ mun f'i ye kuma fɛ parce que ko in laban maraji ko in an bɛ obligé ka reporter ayi a ma se o ma comme i y'a fɔ cogo min na ni n sera so n bɛ kuma fɛ e k'i kɛ pewu ni n sera so n bɛ kuma fɛ n bɛ essayer k'a n'a hakili yira ɲɔgɔn na mariage ko in yɛrɛ préparé ye ɲɔgɔn ma n'a nana fɔ ko a ko e ka se ka dabila ta cɛ a ma nɔgɔ dɛ déjà famille bɛɛ ye fɛn min labɛn ka ban n'a nana fɔ ko e ka essayer ka i yɛrɛ bɔ o ko la a ma nɔgɔ mais n bɛ kuma n bɛ Zena fɛ quoi ni min b'a la min informer i ye nin fɛn fɛn fɔ nin bɛɛ ye tiɲɛ de ye koyi ko mun fana se tɛ ne fana bɛ se ka n yɛrɛ ko ye dɛ kuma dɔnnaw yɛrɛ ko ten ko hadamaden i golo tɛ se ka se yɔrɔ min n'i ko k'i b'a sama ka se a bɛ fara donc fɛn fɛn se tɛ ne tɛ se ka n yɛrɛ ko ye donc ne bɛ mun ɲini fɛ dɔrɔn i ka kuma fɛ voilà. e k'i calmer ko yɛrɛ ma taa yɔrɔ la fɔlɔ koyi mais ne ni Zena bɛ kuma i y'a mɛn i b'a dɔn ne ma da la ne bɛna se ka n calmer o parce que ale bɛ fɛ nin kɛra tɔw ta la nin kɛra n terimuso ta la a don ta a bɔ ta o ta ale ni tɔw ye kelen yan ale ni tɔw ye kelen yan ne dun fana tɛna se ka taa n yɛrɛ don ko la ko maraji kɛlen u ka sɔrɔ ka na n ka na maloya sigida la bɛɛ ɲɛna o fana dun ne dun fana tɛna se k'o kɛ dɛ. e tɛ i jo ye mais halisa i dusu suma musow ka ko de don i b'a dɔn musow filɛ nin u b'u ta ɲɔgɔn fɛ de yanni ale ka jate minɛ k'a fɔ ko e ni tɔw tɛ kelen ou bien ale ni tɔw fana tɛ kelen a b'a teriw de lajɛ min kɛr'u ta la ko jago ye o ka k'ale fana ta la voilà o sugu dun tɛ se ka kɛ a bɛɛ tɛ laban. i b'a dɔn Zena yɛrɛ ne tun ma se ka n da ka miiri nin na ko Zena bɛna se ka nin kuma sugu nin ta ka ne sɛgɛrɛ quoi malgré que an ye nin moment difficile bɛɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ ne dun y'a yira la n ka kuma dɔw kɔnɔna la n ko bilayi n'a ye n bila n tɛna se ka nin si ta ne y'olu bɛɛ yira la o bɛɛ kan ka fɛ de yira la mais n'ale bɛ ka na nin ko nasugu ta ka ne sɛgɛrɛ n bɛ mun kɛ n terikɛ i calme ba ye kana jɔrɔ yɛrɛ ni ko in bɛɛ to ne ma ne n'a bɛ kuma ni min bɔra a la n b'i informer et puis a ka k'a kɛ kuma la dɛ mais ne ma se ka mun faamuya i n'u bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ u bɛ k'i da la n furu i b'a essayer k'i b'o furu ko fɛnɛ daminɛ u bɛ tila ka na ni problème wɛrɛ k'o ɲɛsin i ma o bɛ se ka kɛ cogo ne bɛ mun ɲini i fɛ i bɔra ka mun fɔ tantɔ a ka k'a kɛ kuma la n'Ala sɔnna voilà donc ne bɛ taa ok an b'a kɛ tan k'an bɛn e ka n'i décourager dɔrɔn i y'a mɛn courage ta han. Salaamaaleykum. Jazz. oh terikɛ
Chagara cliff laire. Kera pour basila wa. Cɛ ye tɔgɔ dɔ fɔ sisan tɔgɔ in dabila la dɛ. Musokɔrɔba tɛ ka sɔn ma tuguni dɛ. D'accord. Donc ala Umar. Ko jori musokɔrɔba bɛ yan. Wa bɛ. Na wuli a ma. Ma. Mɔgɔ b'i kɔ. Maro e jɔn ye? Anile ma. Somɔgɔ. Somɔgɔ. Tɔɔrɔ su la. Basi tɛ. Basi foyi tɛ yen. I ka maakɔrɔw. Tɔɔrɔ su la. Nse. Alhamdulilayi. E ni fɛn o ka di. O ka di. A bɛ n'a fɔ a man di fɛnɛ. Na sigiyɔrɔ filɛ i sigi. Ni Umar ka verre yan. Awɔ Umar de sigilen tun bɛ yan sisan. Ma. N'i ye k'a fɔ k'a man di ko dɔ de bɛ sen na an jigi b'i de kan. N b'i lamɛn. I denmuso a n'a terimuso de bɛ ɲɔgɔn na. N denmuso. Pupi. Ani Ara ni Fanta de bɛ ɲɔgɔn na fo k'a ko kɛ fanga la taga ye. A ko in filɛ yɔrɔ min na a gɛlɛyalen yɛrɛ yɛrɛ de. N'a terimuso ka bila ɲɔgɔn na fo ka bɛɛ ma se k'o ban fo fanga la taga. Ko in kɔni gɛlɛyalen don fɔlɔ. An ye mɔgɔw bila ka kuma Pupi fɛ ka dɛsɛ. I kɔni b'a dɔn ne yɛrɛ kɔni tɛ. Pupi tɛ ne lamɛn yɛrɛ. Ne ye mɔgɔw bila ka taa kuma fɛ ka tila ka Layi fɛnɛ bila ka taa kuma fɛ o bɛɛ n'a ta tɛ ko si lamɛn. Ko in dun filɛ yɔrɔ min na sisan ni sini tɛmɛna kan dɔrɔn u bɛ défilé. Ko ka gɛlɛya ka se o bɛɛ ma. O tuma na o mun de y'u se ɲɔgɔn ma k'u bɛ taa fɔ ko ne ka sɔn tigɛ ka na di ninnu ma. Ko in kɔni tiɲɛ yɛrɛ la u jo t'a la n bɛ se ka fɔ u jo t'a la yɛrɛ parce que olu de farala ɲɔgɔn kan ka taa Pupi fɛ yen nɔ ka taa bugɔ. Ko in kɛra kunnaja ye Layi yɛrɛ de bɛnna n'a ye n'o tɛ a tun bɛ gɛlɛya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan. Tiɲɛ na a gɛlɛyara. Fo ka bɛɛ ma se k'o ban fo ka n'a se nin ma. Walayi. Yanni a kun ka kɛ fo bɛ kun bɛ nin kɛ fo ka bɛn ye sigiɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ n'i y'i sigiɲɔgɔn kɔni lase fanga ma kɔni. An kɔni y'a deli ka dɛsɛ a tɛ ka sɔn ka mɔgɔ si lamɛn bilen. Bon ne fana sigilen hakili jiginnen de la n ko n bɛna a ɲɛf'i ɲɛna parce que a tɛ se ka ban e ta ma. N'i kɔni sera ka don an jigi kɔrɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ. Nka ne ba yɔrɔ dɔ bɛ yen nɔ n'i kɔni ne ɲininka k'u bɛ siranna de walasa a ka se k'a yɛrɛ lakana a taara ka taa convocation tigɛ ka na d'u ma o de kama. O fana b'a la nka o mana kɛ cogo o cogo maakɔrɔbaw fɛ yen sigida la o tun bɛ don sigiɲɔgɔnw kan ka kuma ɲɛfɔ a tun bɛ kɛ fɔ ka bɛn yen kan ban o ni ɲɔgɔn cɛ ka sɔrɔ u ma se fanga la ɲɔgɔn. N'Ala sɔnna ma n bɛna mɔgɔ bila ka taa Pupi wele a bɛ na n bɛ kuma fɛ ni Ala sɔnna ma a kuma bɛ ban. N'o kɔni kɛra o bɛ diya n ye kosɛbɛ. O bɛ diya n yɛrɛ yɛrɛ fo ka taa fɔ k'a diyara n ye. N cɛ ni baraji. D'accord problème t'a la ne ba. A diyara n ye. Ne bɛ sira ɲini. Ayiwa k'an m'u fo. K'an bɛ. N'i ka mɔgɔkɔrɔbaw fo. N'Ala sɔnna ma u b'a mɛn. Fakolishi Dumbiya Umaru kɔri baasi t'i la Jeliba kɔri baasi alhamdulilayi wa Fakolishi n ko ne bɛ k'e nɔfɛ taama depuis yan fɛ Fakolishi fɔli barama jamijangoli hɔrɔnya a kɛlen don dala kuma de ye nka hɔrɔnya lawaleba dɔgɔyalen don Umaru min sɔnna ka ɲamakalaw balo su ani tile hɔrɔnya min sɔnna k'a bamuso ladon Ala a n'a kira kama den caman bɛ yen bi u tɛ se k'u masa ladon Umaru min y'i jɔ a jɔyɔrɔ la duniya kɔnɔ n'a ba man denmisɛn a sɔrɔli la e yɛrɛ ɲɛna kɔni bɛ ne la bɛɛ kɔni b'a dɔn n'i ye jeli o jeli falen nin cogo la i b'a dɔn k'a fɔ ko jatigiw kɔni fɛn b'u kun dɛ Umaru a barika ye kɔrɔlen caman na a barika ye kunu 1000 k'o di ne ma ko ne k'o dun Umaru ne b'a dɔn ne ni e kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye n'i ma koba kɛ ne ye i bɛ kumaba fɔ ne ye Umaru ne kɔni b'a dɔn hɔrɔnkɛ min k'i ma balima mais ɲɛ kumulen don o tuma mun de b'i la bi Jeliba nin diyara n ye mais bi n tɛ n cogo la ten kosɛbɛ quoi n dusu man di n na kosɛbɛ nka ne ka hɔrɔnkɛ ne m'o yɔrɔnin faamu dɛ k'i dusu bɔ ten o tuma mun de kɛra i la a ka ɲi tan a tɛ se ka ɲɛfɔ ayi hɔrɔnkɛ sabali foyi tɛ diɲɛ kɔnɔ fɛn min tɛ se ka ɲɛfɔ fɛn bɛɛ lajɛlen la fɛn min ka jugu ni fɛn bɛɛ ye o ye saya de ye saya sera ka ɲɛfɔ yɔrɔ o yɔrɔ
fɛn bɛɛ bɛ ɲɛfɔ yen nɔ ni kuma ba kelen mɔ walahi a tɛ ba fɔli mɔ. Jeliba naamu i ka nin kuma in tiɲɛ de don mais ne ka nin problème in sokɔnɔ problème de don ni fini nɔgɔla so kɔnɔ a kan ka ko so kɔnɔ de o de don n t'a dɔn n'a sɔrɔ i bɛ ka n faamu. Umaru n y'i faamu fakolisi ne y'i faamu nka i b'a dɔn fini dɔw bɛ nɔgɔ so kɔnɔ tuma dɔw la n'a ma fɔ jeliw ye k'u ka taa fini nɔgɔ dɔw ko a fini nɔgɔ dɔw tɛ jɛ dɛ nka a barika ye kɔrɔlen caman na problème dɔw bɛ yen n'i ko ko fɛn min ye sokɔnɔ ko kuma ye an k'o to yen a k'o ɲɛnabɔ so kɔnɔ ye ala ka jisuma kɛ ko in fura ye fakolisi a barika ye nin bɛ kɔrɔlen caman nɔ na n ko ni e kɛ o kɛ ka ɲɔgɔn ye n'i ma ba fila biye de i bɛ ba kelen biye de yan a barika ye. Merci. I bɛ ka musokɔrɔba fo n ye. N'Ala sɔnna. Voilà. Fakolisi Jamijankoli si foli bɔra ne ani foli bɔra ma ala Umaru filɛ sa. Ngɔrɔ wallahi debi nin tigɛla datula ma kɛ n buranakaw ka nana e barika bale ka nin bɛɛ jamuni k'i la waa tan ma jamuni e ni san pɛrɛ cɛ e bɛ ala de minɛ ka kɛmɛ ta k'o di jeli miliyɛri ni ma e ni ala cɛ ni hɔrɔnkolonya yɛrɛ tɛ mɔgɔ bɛ nin bɛɛ kule k'i la e bɛ dɔrɔmɛ kɛmɛ ta k'o d'o tigi ma n'a sɔrɔ kɛmɛ minɛ kun don ne dɔfiniw lajɛ i ka ne fɔcogo lajɛ ne ka sabara lajɛ e ni ala cɛ kɛmɛ bɛ nin sɔrɔ wa ha a ma deli na jeli miliyɛri ni gansan koyi jeli miliyɛri ni de kɔrɔ ye mɔgɔ min b'i pari ka suwa kɛ a bɛ dumuni sɛbɛlamaw dun wallahi fakoliya kalo a dara e de la tellement que n dusu yɛrɛ bolo hali dara min na m'o fɔ bilen e tɛ fakoli halala ye fiyewu e bɛnbakaw ye misi na a wɛrɛ de ni ɲamakalaw la ani ka tila ka fulakɛ d'a kan e bɛ na kɛmɛ ta k'o nin na kare kun na yan nɔ ne ye kuma o kuma fɔ nin ma a bɛɛ ye kuma fu de purunpɔ pumu pɔgɔlɔ tabakala wallahi hali n fɔra i kɔ ka fisa ni e ye nimika mun b'a la tugu ye de dɔrɔmɛ kɛmɛ ne bɛ k'o majamu a bɛ ne yɛrɛ kɔnɔ sa n k'a bɛna 2000 biye ubiyɛn 4000 biye dɔ bɔ k'o di wa nin denna sugu majamuni de bɛ ɲini ka anw jeliw tɔgɔ tiɲɛ pewu an bɛ tile ka kulo la an bɛ bɔ fara yan fɛ an bɛ kulo yan fɛ mɛ fɛn bɛɛ ala jɛ malangolo